Magazine du Mali filɛbagaw ni ɲɛkuma o bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Charles Michel min ye président du Conseil européen k'o convoquera kuluba février tile 20 san 2023. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko an ka premier ministre min ye Dr Choguel Kokal Maïga ye k'o ye discours dɔ kɛ a ka gawo taga kan. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la, Charles Michel min ye président du Conseil européen o convoquera kuluba février tile 20 san 2023. A ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Mali y'a yɛrɛ mabɔ a ka partenaires européens na. O hukumu kɔnɔna la an ka ministre des affaires étrangères min ye Abdoulaye Diop o y'a yira k'a fɔ ko Mali ma a yɛrɛ mabɔ a ka partenaires européens na, k'olu yɛrɛ de y'u mabɔ Mali la. Tuguni a y'a yira k'a fɔ ko Mali partenariat stratégique k'o tɛ mɔgɔ si ɲɛsira la ani tuguni ko Mali ye jamana ye min kan ka bonya. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la, an ka premier ministre min ye Dr Choguel Kokal Maïga ye o ye discours dɔ kɛ a ka gawo taga kan. A yirala k'a fɔ ko a ma ta Assongui ni Burema k'a sababuya kɛ insécurité ye. A ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni tagabaliya in sababu bɔra gouverneur yɛrɛ de la. Gouverneur y'a ɲini k'u kana ta. Ale fɛnɛ y'a yira ko gouverneur de ye yen patron ye, ko hali ni ale ye premier ministre ye ale kan k'o bonya. An bɛɛ ka jɛ k'o jaw lajɛ. Do y'a fɔ réseau kan ko premier ministre ma taa Assongui ni Burema ko parce que insécurité be yen. Insécurité kun be yen an bɛ se k'an ka avion fila ta. N taara fɔ ministre de la défense a ko e b'a fɛ ka taa ni mɔgɔ hakɛ min ye o y'o ta. Fɔlɔfɔlɔ ɲɛnɛ na bɔ n bɛna ni mɔgɔ ta. Mais après a ye avion fila ta 70 personnes mɔgɔ bi wolonwula a y'o ta avion la o la a ma bɛɛ jɛ. O kun bɛ se ka kɛ kɔrɔlen ministre ba t'i sigi aéroport la ka delili kɛ n'u b'a fɛ u bɛ na n'a ye n'u t'a fɛ u b'a fɔ k'a ka segin so ou bien k'a ka bagaji segin so. O tɛ kɛ tuguni o. K'a sɔgɔkaw fo ani Buramakaw pour que u sɔnna ka na dimi min dɔnna u la n b'a dɔn. Dɔ ye misiw faga dɔ ye fête daminɛ olu ɲɛna k'u bɛ tɛmɛ gawo kan. Burama y'i kali k'a bɛ tɛmɛ gawo kan. Assongui fana ko k'olu b'a yira ko premier ministre bɛ bɔ olu ka cercle la. Mais au bɛɛ la ne k'u ma an b'a fɔ ko souveraineté dɔ bolo ko mɔgɔ tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ maliyɛnw u kan ka baara kɛ cogo min na an fana tɛ bɔ Bamako ka n'a fɔ gouverneur ye baara kan ka kɛ a ka région la cogo min na. Gouverneur na ne fɛ a ko e tɛ se ka taa Gawo n b'a ye décision ta aw ka to yan n bɛ n ka administre wele ka na Gawo Assongui ni Burema ani administrateur olu yɛrɛ bɛnna. Bon n ka délégation ne gouverneur y'a fɔ an b'a to a ta la parce que ale de ye patron ye yan ale de ye président ye ale de premier ministre bɛ yan ale bɛ yan dɔ ka tɛmɛ an kan ni gouverneur ye décision min ta an b'a tugu o kɔ. Dɔw bɔra réseau kan mankan ci ko premier ministre nana Burama bila ɲɔgɔn na ale ni Ibukade de nana féliciter Burama tɔ m'a kɛ nkalon don. Gawo population bɛɛ i Burama sugu i kɔrɔbɔrɔ i filaw hali dɔgɔnɔw u bɛɛ nana ka premier ministre n'a ka délégation kunbɛn maa bɔ minnu b'a la a filanan dɔ ko kɛ insécurité an mana n ka avion fila la o dɔ ko kɛ insécurité dɔ yɛrɛ kun b'a fɛ n k'a kɛ comme a kɛra waati dɔ la ka taa mankan ci Assongui ni Gawo olu yɛrɛ ŋaniya ye min ye tiɲɛni ka kɛ yan u bɛna mankan ci an ma bɔ o kama o an ka gouvernement an mana baara kɛ k'a tɔgɔ ɲini a la ka mɔgɔw fili an nana ka baara kɛ ka maliyɛnw kisi de donc ni gouverneur ko ne hakili aw kan ka to yan an b'a to gouverneur ta la an tɛ ɲininkali k'a fɔ il n'a pas besoin de se justifier il peut s'expliquer donc n bɛ Assonguikaw Buramakaw ani administratikaw bɛɛ fo. Ni le kun bɛ dansigili kɛ bi kunnafoniw kan aw k'an bɛn Magazine du Mali sanfɛ.